Awa adamna na tugun abeni sɔgɔma an ye tile ani wula ani su ni video y'a sɔrɔ wagati o wagati la ala k'a sɔrɔ aw bɛ hɛrɛ la bi an bɛna kuma de kan komi tubabuw b'a fɔ ko communication kuma ni mana diɲɛ ɲagaminen don cogo min adamadenw tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ donc ni adamadenw tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ y aura des conflits conflit fɛn fɛn bɛ yen diɲɛ na i ɲɛ bɛ fɛn fɛn la a bɛɛ kuma ɲɛ bɛ Rusi ni Ukraine a bɛɛ kuma kɛbali de ni adamaden fila ye kɛlɛ la kuma ɲɔgɔn faamuyabaliya don donc i bɛ se ka kuma ka sɔrɔ i ma kuma donc kuma ka gɛlɛn kuma ka gɛlɛn ne a yɛrɛ b'a dɔn je m'exprime très mal en bambara, je m'exprime très mal en français, je m'exprime très mal en anglais. Donc, on be kuma, mais on te kuma kala on yi mais hakilina munu ba kunna on ba essayer ka expliquer. Donc bi comme an ga demsenu nu an ga école la, an bi kuma bi ke cogo munu, an bi demsenu enseigner olu la. Bon, il se kuma comme kuma suga fila de be. Kuma suga fila be. Kuma i bɛ se ka kuma o b'a fɔ ko communiquer verbalement i bɛ ka kuma ou bien communication avec ton corps comme an bangebaa caman bɛ yen hali ni bɛ mɔgɔ min dɔn a tigi bɛ se ka kuma i ma ka sɔrɔ a ma kuma i fɛ. Comme an b'a kɛ sisan an bangebaa ninnu donc n'u bɛ degun na ou bien ni fɛn dɔ kɛlen don k'u kamana gan hali n'u m'a f'i ye i man'u ɲɛda la i b'a dɔn mun bɛ yen n'u contannen don ou bien n'u contannen tɛ i b'a dɔn donc o ye n'i bɛ mɔgɔ min dɔn hali ne tɛ mɔgɔ min dɔn souvent i bɛ se k'a tigilamɔgɔ i bɛ se k'a tigilamɔgɔ kalan à distance i bɛ se k'a dɔn k'a fɔ a tigilamɔgɔ contannen don wa a tigilamɔgɔ contannen tɛ donc kuma suguya fila de bɛ i bɛ mun fɔ o ni i tɛ mun fɔ parce que adamaden bɛ se k'a fɔ a b'i fɛ i b'a sɔrɔ a kɔnɔna la jeli b'a kɔnɔna la donc o kuma suguya an bɛ se ka an k'an janto de la o de kɛlen don ka diɲɛ ɲagami donc tubabuw yɛrɛ kɛlen don k'o ta k'o ka diɲɛ ɲagami u b'u sigi ka kuma duman f'i ye i b'a sɔrɔ i kɔfɛ u bɛ fɛn wɛrɛ kɛ mɔgɔ dɔw b'o de kɛ u ka du kɔnɔna la donc an b'an janto kuma la kuma bɛ se ka mɔgɔ dogo la ko kuma de b'a a bawolo donc kuma bɛ se ka mɔgɔ don problème na donc n'i ka kuma ma faamuya mɔgɔ bɛ se k'a ta k'a kɛ ko wɛrɛ ye ou bien ne ka kuma tɛ k'a fɔ n bɛ se kuma la ne ka kuma ye kalan de donc ne ka kuma bɛɛ ye kalan de fana tuma dɔ la n bɛ don mɔgɔw gasi la n yɛrɛ b'o dɔn o de la n bɛ hakɛto ɲini kɛ mɔgɔw fɛ souvent parce que n bɛna fɛn caman bɛ yen n b'a fɔ parce que n b'a fɔ ko kuma kɔrɔ n'i ko kuma kɔrɔ dɔrɔn i y'i yɛrɛ fa nɛni i y'i yɛrɛ ba nɛni kuma caman bɛ yen kuma kɔrɔw don tiɲɛ kɔrɔw tɛ donc fɛn minnu n m'a fɔ n ko fɛn kɔrɔ bɛɛ ka ɲi n m'a fɔ fɛn kɔrɔ bɛɛ man ɲi donc ne yɛrɛ ka faamuya la fɛn minnu ka ɲi n b'olu de expliquer minnu man ɲi n b'a fɔ o man ɲi mun na donc o ye kalan yɔrɔ ye donc k'a fɔ n bɛ ko bɛɛ dɔn non n tɛ ko bɛɛ dɔn donc n bɛ fitinin mun dɔn n da fana tɛna tugu o kan donc komi bi an bɛ kuma de la donc baarakɛyɔrɔ la mɔgɔ ni baarakɛla fila tɛ ka kuma a ka baara tɛ taa ɲɛ sigi la ni i sigiɲɔgɔn n'aw tɛ kuma sigi a bɛ gɛlɛya ni mɔgɔ cɛ ni muso n'aw tɛ kuma aw ka sigi a bɛ gɛlɛya a bɛ kɛ kuma caman banbali ye ni dɔgɔ ni kɔrɔ ba ni fa a bɛɛ n'aw tɛ kuma hali gouvernement n'a tɛ nouvelle di dugudenw ma mun bɛ yen gɛlɛya bɛ kɛ parce que dugudenw bɛna a ta k'a fɔ ko n'i y'a ye tɛ ka nouvelle di donc nouvelle dili ka ɲi adamaden ma donc l'homme a le droit de savoir donc ni mɔgɔ dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ i ka ko nɛgɛsi t'u la o t'a f'i ye donc a bɛ komi u bɛ kuma i fɛ u bɛ yɛlɛ i fɛ mais o t'i fɛ donc o de man ɲi donc o man ɲi adamadenya la donc an k'an janto fɔla ni
mina don yɔrɔ mun na sisan n bɛ fɛ ka mun fɔ an ka les gens vulnérables les déplacés hali n'u ma taa garibuya kɛ hali n'u ma kuma ni mɔgɔ min bɔra a ka so la a tɛ sɛnɛ kɛ la a tɛ bagan kɛ la hali n'u m'a f'i ye i b'a dɔn u sigi cogo gusoni ninnu kɔnɔ u bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ hali ni tubabuw ye sanu de d'u ma a kɔnɔna la o t'a ye k'e tɛ dɛmɛ kɛ dɛ donc u tɛ kuma la donc c'est pourquoi ne bɛ kɛ o da ye ne tɛ mali la ne ni mali ka jan ya donc n bi n kun mali la salon a tɛ san kelen bɔ o ni 99 n ye mun ye ne de b'a dɔn donc n ye mun ye n tɛ se ka ɲinɛ a kɔ o de la bi waajili kɛ u tali kan parce que mali ka taa ɲɛ mali ka basigi o de ka di maliyɛn bɛɛ ye maliyɛn fɛn fɛn bɛ yen minnu b'a kɔnɔ yɛrɛ minnu bɛ degun yɛrɛ kɔnɔ mɔputi région ka yɛlɛ fo gawo la bɛn ka di olu ye ka tɛmɛ bɛɛ kan parce que n'i bɛ bamakɔ la réalité kɛ i t'a dɔn yɛrɛ mun bɛ sen na walahi n'i donna i ka tɛmɛ segu région kan dɔrɔn ka don fɛn na i yɛrɛ b'a ye ka dɔn mun bɛ yen donc hali ni a ma f'i ye donc mɔgɔw dalen tɛ ɲɔgɔn na ya donc sɛw kɔ donnen don ɲɔgɔn na fasuguya dɔ la diinɛtigiw kɔ donnen don an ka farati diinɛ sugu dɔw bɛ yen u nalen tɛ ɲɛli kama gouvernement yɛrɛ man ka sɔn olu ka misiri ka wele mali kɔnɔ misiri o misiri nana k'i bi an ka bɛnni tiɲɛ adamadenw ka bɛnni tiɲɛ mali la o diinɛ man ka sigi i ka dugu la Sékou Touré y'o kelen de kɛ minnu tɛmɛna an ɲɛ ko l'histoire se répète fɛn fɛn man ɲi ka dugu ma gouvernement a dɔw dugu lakanabaaw ye o man kan mali est un république laïque mais diinɛ minnu man ɲi i tɛ sɔn olu ka sigi parce que u bɛ mɔgɔ wɛrɛw sɔrɔ u bɛ mɔgɔ sɔrɔ ou bien u bɛ mɔgɔw san ka gɛrɛ u la ka tiɲɛni kɛ i ka dugu la donc ni dugu tɛ yen jamana tɛ yen donc an janto olu la an ka kuma ɲɔgɔn ma donc an ka kuma an ka jamanatigiw ma minnu bilalen de an lakanali na ni mana fɛn ye mun tɛ ko kɛta ye ou bien mun duti b'a la an k'a lase u ma ya donc an k'a lase an ka kuma ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn ladon an ka kɛ ɲɔgɔn fani ba ye an ka bɛn an ka dɔ fara kan halisa ko ni koko pɛrɛla basa bɛ don donc basa donnen don sisan donc an k'u labɔ a bɛ labɔ cogo di an ka kuma ɲɔgɔn fɛ an ka kuma ɲɔgɔn fɛ an ka ɲɔgɔn fɛ an ka kɛlɛmisɛnnin ninnu an k'a dabila ya donc si ya ko ni bɛn bɛ kɛ namana la l'ennemi de l'intérieur ne peut rien faire ni an yɛrɛ bɛnna ka kuma ɲɔgɔn ye ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ka yafa ɲɔgɔn ma jugu fɛn fɛn bɛ na kɔfɛ u ka jugu a tɛ se ka s'an na n'anw yɛrɛ ma bɛn an tɛ kuma ɲɔgɔn ye an datigɛlen don ɲɔgɔn na an bɛɛ ko donnen don ɲɔgɔn na fɛn minnu kɛra ka tɛmɛ jugu bi fara o ma ten cogoya la parce que a bɛ mɔgɔ dɔw sɔrɔ mɔgɔ minnu bangebaa tor'o la a b'olu sɔrɔ ni wari ye k'o gɛrɛ ou bien kɔngɔ bɛ minnu na a b'olu sɔrɔ ni wari ye ka gɛrɛ a la ka tiɲɛni kɛ i ka dugu kɔnɔna la donc ala k'an kisi o ma ala k'an cɛ janya ka taa sitanɛ mɔgɔw ala ka ala ɲininaw tɛ sitanɛ mɔgɔw de don u sannen de don sont des mercenaires ka na an ka dugu déstabiliser pour nos ressources seulement wallahi a bɛɛ ye fɛn ko de wallahi a bɛɛ ye fɛn ko diinɛkɛla tɛ dɛ a bɛɛ ye fɛn ko o ni culture ko k'i ka culture détruire pour k'i ka olu ka culture matarafa k'i ka culture latunu ou bien ka dugu déstabiliser pour que an ka dulon la halisa donc o dɔrɔn de don a bɛɛ ye fɛn ko de donc n'an ka kuma ɲɔgɔn fɛ an ka ɲɔgɔn ladon an ka yafa ɲɔgɔn ma donc les rebelles an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka fara ɲɔgɔn kan parce que ni tu ne peux pas faire des revendications n'i ka jamana coupelen don jugu kɛlɛli la donc i bɛ fara jamana kan o ni fɛn ninnu après ça on peut faire des revendications les rebelles ont droit de revendiquer leurs droits au nord ça c'est clair mais c'est pas le moment maintenant donc an ka fara ɲɔgɔn kan an kana sɔn k'an ka dugu tila ya donc u sago de y'o ni y'an ka dugu tila on sera faible quand on est faible u b'u sago sɔrɔ dugu la ya donc u ti i nin ye dɛ u ye jugu de donc kan'u ka wari minɛ ka u ye yɛlɛ la i fɛ sont des communications non verbales il faut toujours i k'o faamuya o de kun don o ladilikan de don ala ka video wɛrɛ yira n na
communication, il y a des communications verbales, non verbales. Ni mɔgɔ fi ye mɔgɔ jugu ye hali n'a yɛlɛla i b'a dɔn mun b'a kɔnɔna la a y'aw janto la mɔgɔ minnu bɛ na les étrangers ko mun na ka u yɛrɛ kɛ komi u nalen don i dɛmɛli la il faut lire leur communication non verbale pas verbale u bɛ mun fɔ kana dɔ la i b'u ka action de lajɛ i b'u ka action lajɛ o ni fana i b'u ɲɛ lajɛ k'a lajɛ hakilina mun b'u adamaden na kana ɲinɛ o kɔ donc ni ser'o la i bɛ musow faamuya i bɛ cɛw faamuya i bɛ sigiɲɔgɔn faamuya i bɛ baarakɛɲɔgɔn faamuya ni kuma bɛ ala ye kuma di ni ala ka dan fɛn bɛɛ la adamaden dɔrɔn de bɛ kuma ɲɔgɔn ma donc fɛnba de don donc dɔw b'a kuma ta ka tiɲɛni kɛ n'a ye dɔw bɛ ɲɛli kɛ n'a ye donc ala k'an bɛɛ kɛ ɲɛlikɛla ye ala k'an bɛɛ kɛ tugulikɛla ye ala k'an bɛɛ kɛ labilali sirakɛla ɲumanw ye donc an kɔni ka hakilina ko y'o de ye an bɛ tunga la donc an bɛ fɛ message minnu bɛ sont des messages positifs pour que an ka jamana sera un pays de paix un pays de fraternité un pays d'amitié un pays prospère donc o de y'an sago ye voilà i bɛ se ka kuma ta ka baara kɛ n'a ye cogo di donc n bɛna n da don o la joona parce que nin video janyana donc adamaden kuma n'i taara yɔrɔ o yɔrɔ kuma de bɛ fɛn bɛɛ ɲɛnabɔ n bɛna exemple d'i ma den ni ba cɛ den ni fa cɛ n'an ma ɲɔgɔn faamuya dɔrɔn tiɲɛni bɛ kɛ n bɛna exemple di kunnasini ne ni n ba kun bɛ kuma la c'est WhatsApp parce que on est loin ne bɛ États-Unis ale bɛ Mali la donc a ye n wele ka conseil di yan sur un topic très important bon ne y'a jaabi mais a ma ne ka kuma faamuya ne tun bɛ ka mun fɔ donc elle croyait que je le manquais de respect donc n tilala ka message wɛrɛ bila ka taa k'a wele k'a fɔ a ye nka dɔgɔyaman tɛ k'an yɛrɛ expliquer tu vois donc ni ɲɔgɔn faamuya balaya bɛ yen dɔrɔn il y aura le conflit o ye den ni ba ni ɲɔgɔn cɛ e ni cɛ ni muso cɛ ten cogoya fana de don donc a bɛ fili ou bien e bɛ ka kuma mun fɔ a tigilamɔgɔ b'a faamuya ou bien a b'a ta ka kɛ fɛn wɛrɛ ye donc o de bɛ conflit don diɲɛ bɛɛ la a bɛ daminɛ ten cogoya la donc cɛ ni muso cɛ o yɛrɛ de ka ca donc n'i mana États-Unis sisan k'a fɔ ko furu bɛ sa la fɛ ko tɛ parce que u kɛtɔ k'a daminɛ u bɛ ɲɔgɔn fɛ donc a laban bɛ kɛ mun ye o tɛ kuma tu vois parce que adamaden ni mɔgɔ gɛrɛla ɲɔgɔn na a bɛ ɲɔgɔn kasa dɔn donc a bɛ se ka kɛ fɛn dɔw bɛ yen u t'a fɔ ɲɔgɔn ye n'u dimina u t'a fɔ ɲɔgɔn ye k'u to kanu na tous les choses sont nouvelles a tɛ ɲɔgɔn dɔn ten bɛɛ communication bɛ yen on est ni l'homme devient paresseux au fil du temps donc au de la furu caman ti sira sɔrɔ avec communication donc parce que u tɛ bɛɛ ko n ta ka kɛ ten cogoya de la u tɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn kɔfɛ tu vois u b'u ka fɛn bɛɛ kɛ ɲɔgɔn kɔfɛ donc la vie est individuelle donc s'il y a pas de communication il y aura conflit cɛ bɛ fɛ ale ka kɛ dutigi ye muso bɛ fɛ a ka kɛ dutigi ye il y aura conflit a bɛ komi wara fila ko jikan fila tɛ ɲɔgɔn soki donc avec manque de communication a furu caman tɛ mɛn donc ça c'est l'une des raisons furu caman tɛ ɲɛnabɔ donc on est entre les frères c'est la même chose c'est plus donc hali ni mɔgɔ min bɔra nugu kelen kɔnɔ n'aw tɛ communiquer ka ɲɛ o gɛlɛya sugu de bɛ don fana donc communication de ka ɲi tuma dɔ la communication téléphone la kuma u b'a fɔ ko il y a différentes sortes de communication aussi donc téléphone la kuma o ni mɔgɔ a k'aw jɔ ka kuma ni s'il y a un conflit téléphone la kuma man ɲi dɛ i bɛ taa tigilamɔgɔ ɲɛ ni ɲɛ parce que tuma dɔ la ni mɔgɔ ɲɛ t'i la i bɛ kuma dɔ fɛ a bɛ se k'a ta fɛn dɔ ye parce que i bɛ kuma n'i fari fana ye donc n'i ɲinɛ n'o kɔ dɔrɔn s'il y a un conflit o tɛ ɲɛnabɔ ni téléphone ye n'i bɛ se k'a tigilamɔgɔ sɛgɛrɛ a k'a ye ɲɛ ni ɲɛ a k'a dɔn i m'a faamuya i bɛ ka mun fɔ i m'a fɔ ni fɛn wɛrɛ t'a kɔfɛ tu vois donc c'est comme ça donc entre les frères entre les voisins c'est la même donc e bɛ se ka kɛ i voisin ale ye jibatɔ ye
den naani sisan e bɛna concert kɛ fo ka dugu tila ka mankan kɛ ya den man kɛnɛ banabaatɔ b'u fɛ yen hali n'a ma f'i ye o de la n ko initiative o n ka video laban ye hali ni fɛn ma f'i ye donc e kan k'olu dɔn mɔgɔ banabaatɔ b'u fɛ yen ni su heure dɔ sera n man ka musique lamɛn à haute voix n ka musique lamɛn lamɛn ma o wagati o tigilamɔgɔ degunnen don denyɛrɛnin bɛ yen a bɛna sunɔgɔ denyɛrɛnin n'o ka sunɔgɔ protège o sigiɲɔgɔnya ye i ni mɔgɔ min bɛ appartement kelen a bɛ se ka tigilamɔgɔ b'i sanfɛla la ni fɛn ninnu donc o sunɔgɔ tuma o ye ka concert wagati ye o ni fɛn ninnu donc an b'an janto olu la donc o la yɛrɛ i m'a faamuya diinɛ bɛɛ b'o kɔn i sigiɲɔgɔn ka ko ya donc n'i sigiɲɔgɔn bɔra yen i baarakɛɲɔgɔn parce que n'i mana lajɛ an bɛ taa mun kɛ baarakɛyɔrɔ la an t'o kɛ an ka so yɛrɛ parce que ne bɛ baarakɛyɔrɔ la 8 heures ni n sera so 2 heures avec la famille et puis an bɛ sunɔgɔ kɔfɛ donc i bɛ temps t'i ye kosɛbɛ ka tɛmɛ yɔrɔ bɛɛ kan donc i ni mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ ni communication ɲɛnama tɛ yen n de b'a fɔ o de ma o de ye janima ye ça c'est l'enfer terrestre mɔgɔ caman bɛ yen i b'a sɔrɔ u bɛ baara bila o sababuya la parce que communication tɛ yen o ni fɛn ninnu donc ni fɛn min b'i degunna baarakɛyɔrɔ dɔrɔn tɛ i kɛra cogo o cogo i k'a fɔ adamadenw ye nin bɛ ka n tɔɔrɔ i k'a fɔ a tigilamɔgɔ ye mɔgɔw tɛ se k'i hakilina kalan donc n'i ma fɛn min f'u ye u t'a dɔn tuma dɔ la bɛɛ tɛ se k'a fɔ i bɛ mɔgɔ n'a verbal communication komi une communication silence bɛɛ tɛ se k'o faamuya donc mɔgɔ dɔw bɛ yen mɔgɔ sugu u ye mɔgɔ catégorie kɛ 4 de ya mɔgɔ min ma kumalen don mɔgɔ min bɛ quelqu'un qui est a ka kalan et puis quelqu'un qui est yɛlɛkomɔgɔ o ni quelqu'un qui est leader mɔgɔ min bɛ ko bɛɛ faamuya donc o mɔgɔ 4 bɛ yen donc i k'a dɔn i ni mɔgɔ sugu min bɛ sigi la donc mɔgɔ min ye yɛlɛkomɔgɔ n'i m'a fɔ a t'a faamuya mɔgɔ min kɛlɛ agressif hali n'i mana fɔ a tɛ sɔn ya donc i b'a fɔ a ye n'a dusu dara wagati min na donc mɔgɔ min tɛ kuma ten bɛɛ il faut i k'a fɔ a ye donc mɔgɔw ka faamuyali tɛ kelen ye donc n'i tɛ kuma o fɛ dɔrɔn o t'i faamuya donc mɔgɔ si tɛ mɔgɔ si dafalen ye donc mun bɛ an ka sigi diya ɲɔgɔn na o ye an ka kuma ɲɔgɔn fɛ n'an kumana ɲɔgɔn fɛ an bɛ ɲɔgɔn faamuya n'an tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ dɔrɔn an tɛ ɲɔgɔn faamuya ten donc o de don kun bɛ ka o de fɛn kɛ a voilà j'ai fait une vidéo sur la communication sur mon YouTube bon il y a à fɛngɛlen et puis j'ai fait des choses visuelles aussi donc n b'o fana bila ni video dugumala la ala ka siɲɛ wɛrɛ yira n na ala ka tile yɛrɛ d'an ma jamanasigi don ala k'an ka dugu taa ɲɛ ala k'an kan bɛn ala k'a to kuma kana kɛ an ka kuma minnu kɛ ala k'an ka kuma ninnu kɛ ka ɲɛli kɛ donc o de kun don ala ka video wɛrɛ yira